Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanu ka barkada ka sali cidenw la son hɛrɛma kan n'o ye alakira ba ye kisi ani nɛma b'a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka taa jɔ don se ala ka ni aw bɛɛ lajɛlen ye o jamakulu sanuma in fɛ bi wajulu kɛnɛ kan nin ye an ye Bamakɔ hippodrome ndolanci tɛrɛba kan ka bɛn marisi kalo tile 15 ma san 2026 o min bɛnna Sunkalo kalo ale tile 27 su ma o su min ye donba ye silamɛya kɔnɔna na ala ko su min ma ka a su kelen ka fisa ni kalo 1000 ye ala sɔnna ma nin kɛnɛ a bɛ labɛn Jamiyatul Ansardine International fadi fɛ sango san nka k'aw ladɔnniya k'a fɔ an fana an karamɔgɔ Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara ale bɛ nin su ɲɛnamaya ɲina ye a san 42 ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya di cɛkɔrɔba ɲuman in ma o hukumu kɔnɔ kɛnɛ a baara kunfɔlɔ bɛ daminɛ ni an karamɔgɔ ni an karamɔgɔ den n'o de ye a Seyidi Sherif Ahmad Tijan Haidara a selen ko kɛnɛ kɔnɔ o kɛra nisɔndiya ko ba ye sigiyɔrɔw sɔrɔlen tumana min na jama bisimilala fadi ɲɛmaaba fɛ o kɔfɛ jeunesse groupement tɔgɔ la dakuruɲɛ 2 foli ni wale ɲuman dɔn o kɛra a baara kunfɔlɔ la min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ an bɛ dugawu kɛ sirifula duwaduman ye k'a fɔ ko ala ka sidi karamɔgɔ ma ala ka karamɔgɔ kɔlɔsi ala ka latanga a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n'an bɔra yen an b'an ka seyidu fo min ye Seydi Ahmed Tidiane Haidara ye an b'a fo ka barikada ɲina o ye baara min yɛrɛ kɛ Côte d'Ivoire jamana kan vraiment Ivoirien ko k'a fo a n'a dɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'o fo k'o barikada o nana an ka jamana nɔrɔya cila ye juru ye donc o folikan le ni ka a di an ka Seyidu ma a n'a dɔgɔw duwawu caman kɔfɛ ala k'u wasa ala k'u latanga n'an bɔra yen an bɛ nabaga bɛɛ fo an ka sigida ɲɛmɔgɔw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan jamana 40 bɛɛ lajɛlen fara ni ɲɔgɔn kan a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan o bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya fo n'an bɔra yen an bɛ duwawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka san wɛrɛ ta yira an na karamɔgɔ bɛna duwawu min kɛ an ye su in na ala ka duwawu jaabi an yɛrɛ fana bɛna duwawu min k'a ye su in na ala ka duwawu jaabi an bɛɛ lajɛlen ma bi ye yafa su ye bi ye kɔrɔta su ye bi ye ala ka hinɛ su ye hinɛ min bɛna kɛ ala ka jɔn ye ala k'an kɛ o jamakulu cɛla ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ o jamakulu ninnu cɛla o la an bɛna kuma bila yan duwawu caman kɔfɛ ani duwawu ɲini caman kɔfɛ ka kɛ tɔndenw bɛɛ lajɛlen ye ka ɲini ala fɛ duwawu ninnu ala k'u jaabi sɔli ala rasulillah assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An bɛ ka kuma yan nɔ ni groupement des leaders spirituels musulmans du Mali a jeunesse tɔgɔ la n'o ye a sifinnakaw ye ka bɛn don jumɛn ma ka bɛn Laylatul Kadiri su ma latigɛ su o y'a fɔ cogo dɔ ye nka anw yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan su in na yɛrɛ y'o laɲini dɔ de fana ye munna ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ale ye kuranɛ jigi ala ka ciba ka sallallahu alaihi wasallam ka bɛn ni su in ɲɔgɔnna dɔ ma fɔnkɔɲɔgɔnyaw kɔni bi su in kan mais jama fanba bi min kan o de ye k'a fɔ ko su in na de ye Laylatul Kadiri wa ala ko kuranɛ kɔnɔ ko inna anzalnahu fi laylatil qadr an ye kuranɛ belebeleba kuranɛ min ka bon ka tɛmɛ gafe tɔ bɛɛ lajɛlen kan o jiginna kira min fana ka fisa ka tɛmɛ kira tɔ bɛɛ lajɛlen kan jɔn de y'a di ala ka ciba ma ciden dɔ de y'a di a ma malayikaw la ciden min fana ka fisa ka tɛmɛ malayika tɔ bɛɛ lajɛlen kan kuranɛ in dira a ma ka ɲɛsin jɔnw fana ma ka ɲɛsin kira mantonw ma olu de fana ye mantonw ye minnu ka bon ka tɛmɛ mantonw bɛɛ lajɛlen kan
ka bɛn su fana ma su min fana ka bon ka tɛmɛ kalo 1000 kan. Donc nin ye fusamandiyaw yɛrɛ dama de fɔlen ye kuranɛ kɔnɔ ala ye min fɔ nin su in na an fana dun farala ɲɔgɔn kan an ka laɲini dɔ de ye k'a jira mɔgɔw la ko mɔgɔw ka fisa ni mɔgɔw ye nin yɔrɔ la ala ye malaikaw tɔgɔ fɔ nka a tilala ka ruhu fɔ a damana ko tanazzalul malaikatu warruhu fiha o ye ruhu ka fusamandiya dɔ de ye malaika tɔw kan. Donc i b'a ye nin sura in yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ ja malaikaw ka fisa ni ɲɔgɔn ye ala bɛ k'o fɔ sura in kɔnɔ parce que a ye malaika bɛɛ tɔgɔ ta en grosso modo ka tila ka khasu ta la ko warruhu fiha o ye ruhu ka afdaliya de o kɔfɛ kuranɛ yɛrɛ fana min ka bon ka tɛmɛ gafe bɛɛ kan k'o jiginna su in na de kira ka fana kira min ka fisa ka tɛmɛ kira bɛɛ lajɛlen kan o kɔfɛ tugun ka di manto ma manto min i n'a fɔ ala yɛrɛ b'a fɔ cogo min na kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ka di manto fana ma manto min ka bon ka tɛmɛ manto bɛɛ lajɛlen kan. O kɛnɛ sigira fana shirifkɛ dɔ fɛ shirifkɛ min fana ni o ka fisa ka tɛmɛ maa caman kan a tile la. Donc fusamandiya cayara kosɛbɛ su in na an bolo an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka an ka shirifkɛ fana fo min bɛ kɛnɛ kɔnɔ an bolo yan yani seyidu kana a seyiri sherif ahmad tijan haidara groupement tɔgɔ la ni mun ye dakurunya damadɔni ye wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Yani sherifkɛ ka kuma daminɛ ala sɔnna ma nin y'a ka laada kɔrɔ ye an balimamuso dɔ min nana kana tuubi ka bɔ kerecɛnya diinɛ la kana silamɛya diinɛ kɔnɔna na o baaraw kɛra cogo mun na yani wajulu ka daminɛ an ka ɲɛmada o fɛ. ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu bishiriya ka fɔ ma foyi tɛ yen fo n'a kɛra ala ye bishiriya ka fɔ muhammad ala ka jɔn don a ka ciden don n ti fila fara ala kan n ti sonyɛli kɛ n ti jɛnɛya kɛ n ti n den faga n ti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'a dafaliw nɔgɔya ala k'an n'aw laban kan k'an ka jurumow yafa ni ala kira hɔrɔma ye sallallahu muhammadin wa ali. An bɛ duwawu kɛ ala ka tuubi kɛ an balimamuso ma hɛrɛ ye nin sanga in de la a seyidi sherif ahmad tijan haidara bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka ale ka kumakan min kɔnɔ a bɛ sɔrɔ ka don kɔrɔfɔw kɔnɔna na leilatul qadiri su a ye laseli min kɛ ne ni aw an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ. ayiwa silamɛw sigira hɛrɛ la yarabi ala k'an wuli hɛrɛ la. amin amin. بعد بالله السميع العليم من وسوس الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آل بيته الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وصحابته غر الميامين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين آمين آمين. ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين آمين. وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ka ala tanga ɲini ka bɔ shaitanɛ iblisa layidu tɔɔrɔ ma ka kala in daminɛ n'o ala tɔgɔ barikama ye ala min y'a daminɛ ni a b'a laban kisi ani ala ka nɛɛma n'a ka barika a k'o ji sayyidil mursalina kan ani imamil muttaqin ani qudwatu zahidin al-qurayshi al-hashimi المكي المدني الله أكبر قوة الوسطى محمد المصطفى الله أكبر أنا كرا سود غسانو آمين آمين أنا كرا جانيغو نيومو
nɛɛma yi n'o kisi ka o dume mɔgɔw ka mɔgɔ minnu tugura o la ni baara ɲuman kɛli ye fo ka taa se diɲɛ wuli ma ka ɲini setigi ala fɛ ala ka ne ni aw ye o la Amin, amin. o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen Namu. ka bɛɛ fo bi su in na Aha. ni silamɛya ka folikan ye Tiɲɛ. ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan Amin, amin. Aïdara. ala k'an n'a hamaw dilan Amin. ala k'an sago d'a ma Amin, amin. labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye Amin, amin. ala k'an n'aw kɔrɔta Amin. ala k'an n'aw wasa Amin, amin. ala kan'an malo ala kan'an labila Amin, amin. ala kan'an dɛsɛ Amin, amin. ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ Amin. ala kan'an siri danfɛn na Amin, amin. jugu ala k'u dɛsɛ Amin. o n'u ka fɛɛrɛw n'u ka janfaw yɛrɛ bi ala ka segin u yɛrɛ ma Amin, amin. o kɔ ka dugawu kɛ jamana in ye n'o ye mali ye hɛrɛ la o bɛ setigi ala bolo ala k'a don an ka jamana in kɔnɔ Amin, amin. tɔɔrɔ ni degun minnu bɛ yen a wulibaga ye ala ye yarabi ala ka wuli Amin, amin. ka ɲini setigi ala fɛ kan bɛɛ cɛ bɛɛ fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ faso kɔnɔ yan a n'a kɔ kan yarabi ala k'o sabati an ni ɲɔgɔn cɛ Amin, amin. ala k'o k'a ka alaya kama Amin. ni ala kira hɔrɔma ye Amin. ni kaloba ye ani suba in kama ye Amin, amin. sɔlala muhammadin wa alihi Wassalim. Aïdara. alhamdulillah Aha. an bɛ ala tanu O kaka. ka ala barikada ka wale ɲuman dɔn Tiɲɛ. ala min sɔnna Namu. ka an garisɛgɛ bi suba in Aha. ala ka k'a seereyabaw dɔ ye Tiɲɛ. ala ni ce Ala ni ce. ala ni ce Allahu akbar. nin ye suba ye Tiɲɛ. su min bonyana ala bolo Aha. n'ale de wele ko laylatul qadr aw laylatul qadr Aha. ni y'a wele kan fila ye Aha. Odo. laylatul qadr aw laylatul qadr Allahu akbar. an filɛ o su la Siga t'a la. nka ko an donni ye Namu. k'an ka foli kɛrɛnkɛrɛn Aha. bɛɛ ye faso kɔnɔ faso kɔ kan Aha. mɔgɔ caman Aha. minnu bɛ wuli ka Sayyidi Sharif Usman Madan Haidara magɛn Tiɲɛ. ka nin suba in ka ɲɛnamaya fɛ Tiɲɛ. o sanw janyana Allahu akbar ka jan. san bi hakɛ ko don Tiɲɛ. ka se bi ma Namu. karamɔgɔ ka nin su in a ɲɛnamayali sigi sen kan Aha. an bɛ a nabaw fo Aha. U lamɛn. minnu sera kɛnɛ in kan yan Allahu akbar. faso kɔnɔ Namu. ani mali yɛrɛ kɔnɔ yan Aha. ani bamakɔ min ni an bɛ yan Namu. ka bɛɛ fo i ka seli la nin kɛnɛ in kan Aha. U lamɛn. ani minnu fana ma nin kɛnɛ in sɔrɔ Aha. ni u n'an bɛ dusukun na Tiɲɛ. an b'o fo Allahu akbar. U lamɛn. dusukun in de don kaw Odo. Allahu akbar. a bɛɛ bɛ yan de ye Tiɲɛ. Aïdara. tuma dɔ la Namu. i ni dɔ ɲɛ ma ɲɔgɔn ye fiyewu Aha. nka i n'o de ye kelen ye Tiɲɛ. Siga t'o la. ka sɔrɔ i ni dɔ bɛ si ɲɔgɔn kan Namu. i n'o de ka jan Sigi. Aïdara. ne se n'ale ka kuma ye Allahu akbar. nka mun bɛ mɔgɔw surunya Aha. o de ye dusukun ye jango minnu dusukun surunyana ɲɔgɔn na ala nɔfɛ Allahu akbar. o la an filɛ kɛnɛ min kan Namu. mɔgɔw ka Sayyidi Sharif Usman Madan Haidara Aha. ka magɛn Aha. an b'a dɔn o ye ala kama ye Tiɲɛ. mɔgɔw ye ale mɛn min na Namu. o de ye ka laseli kɛ Aha. ka mɔgɔw bilasira Aha. ala ko baara kɛli la Tiɲɛ. mɔgɔw fana ka kanu Namu. an'u ka bonya o ɲɛsinn'a ma Tiɲɛ. ni baara in na Allahu akbar. Odo. o la alhamdulillah Aha. an bɛ o su in de la Siga t'a la. n y'a f'i ye n ko fɔcogo fila bɛ a la Aha. n'o ye laylatul qadri ye Aha. ani laylatul qadari ye Tiɲɛ. nin fɔko fila in don Allahu akbar. laylatul qadri Namu. o kɔrɔ ye di Aha. ko suba Allahu akbar. Odo. ala ye su min bonya Siga. ka kaduru bonya Aha. ani laylatul qadar Nam. ko latigɛ su Allahu akbar. ala b'a ka latigɛw kɛ su min na Tiɲɛ. Bɛ kɛ. n y'a f'i ye ka kɔrɔ Aha. a kɛra nin fila fɛn o fɛn ye Namu. a tɛ taa k'o dan Ayi. A t'o dan. n'a kɛra fɔlɔ ye ko suba Aha. a latigɛ su ye suba ye dɛ Tiɲɛ. o tɛ fitinin ye Ayi. n'a fɔra latigɛ su o yɛrɛ ye suba ye Tiɲɛ. suba yɛrɛ latigɛ mana ye o la Ɔhɔ. o kɔrɔ nin fɛn fila bɛɛ bɛ taa bɛɛ fɛn kelen de ma Allahu akbar. Odo. an Aïdara. balimakɛ bɔra ka kuma Aha. min kumana leader jeunesse tɔgɔ la Ɔhɔ. n'o ye Sharif Mohamed Al Bashir Nam.
a ye kuranɛ aya fɔ n'o ye ala ye suba yi a fɔli n'i y'a fɔ k'an yɛrɛ mɛn ala bɛ fɛ ka tanbiho kɛ ka lakunuli kɛ ka mɔgɔw hakili k'a sama fɔlɔ k'a bila ko fɛn dɔ bɛna fɔ fɛn dɔ bɛna fɔ a ko cogo di inna ne ala anzalnahu fi laylatil qadr a ko ne ala walima anw inna o de la dɔw bɛ ɲininkali kɛ ko ala ka nin ye jumɛn ye inna ko ala b'a fɔ ten tuma dɔw ko anw an ye nin kɛ an bɛ nin kɛ anw mais ko kuma dɔw k'a b'a fɔ ne ana ko a danfara ye jumɛn ye inna nunu min bɛ yen k'a daminɛ ka caya di setigi ala ma o bɛ kɛ litazim bonya kama bonya kama munna bɛɛ tɛ to bonya kɔnɔ ni bonya bɛ yen sabu kan bɛɛ jɛnnen don ni nin ye i bɛ minnu bonya n'o ye i bɛ vu walima i bɛ mɔgɔ minnu vu ka o vuvoyer k'a fɔ ko vu i b'o fɔ minnu ma kuma dɔw a fɔ par respect mais tubabukan yɛrɛ la mais i fa diɲɛ kɔnɔ bonya yɛrɛ la mansaw de bɛ yen mais kuma dɔ la mansa yɛrɛ ma i b'o tutoyer de k'a fɔ tu kɔrɔ bɛ nin bɛɛ la mais n bɛ fɛ ka mun f'i ye nunu min bɛ yen ni o bɛ bonya di ala ma o n'a fɛnw don mais kuma dɔ la ala k'a fɔ kelen n'o ye mufuradu ye ne ye ana a bɛ kuranɛ lajɛ ala bɛ kelenyaw fɔ a yɛrɛ la yɔrɔ min na min babi tawhid ni maa tɛ jɛ min na ka ala kɛ kelen ye la ilaha illa ana illa nahnu o tɛ yen bali ila ana ala si tɛ yen fo ne k'o kɛ kelen ye ala kana caya e ɲɛna o kɔrɔ ani maaw tɛ jɛ min na n'o ye tawhiduma yɔrɔ ye ala b'a ka kelenya fɔ ye de n kelen don tɔ ninnu a bɛ na n'a ye ta'aziman i n'a fɔ o dɔnnen don cogo min o la ka tɛmɛ n'a ye ka yira ne ni e la ala ko ne de ye anw ye jigili kɛ في ليلة القدر شبان والما لا تكشولا أي منجي وأنزلناه أو ضمير ويجمعي ما بيدي أنيا جيجي ليلة القدر الشو ويسر عليكم كما ننفع كشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه أكو سمولوي كلوي ne ala ye alikuranɛ jigi a la o kɔrɔ o dɔnna an fɛ sunkalo ko kuranɛ jiginna o de la kuranɛ taara a tɔgɔ ma allazi unzila fihi alquran ko kalanfɛn n'o bɛna di kira ma a jiginna ka bɛn sunkalo de ma o dɔnna a seginna o ma n'o ye kuranɛ ye ko inna anw anzalnahu an y'a jigi alquran sunkalo n y'o de fɔ a ye nka a bɛɛ tɛ bilen koyi ka kuranɛ yɛrɛ bɛɛ jigi mojumalan n y'o bɛɛ jigi fi laylatil qadr latigɛ su la n ye kuranɛ jigi o de la إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر ليلة القدر محمد جنيا الدنيا جنيا في أي أراد بكرة الدنيا لو أم ببنا صورتي
ala ye dɔnniya min di kira ma ni a nana an bɛɛ la dɔnniya ni o ye o de bɛna sɔrɔ leilatul qadri a bɛ dɔn latigɛ su bɛna dɔn kuranɛ ko di mamadu jɔnni ye ladɔnniya la n'i ma dɔn leilatul qadri filɛ khayrun min alfi shahr a nafa a barika a hɛrɛ a ala yafa ani ala ka hinɛ o min b'a su kelen na khayrun min alfi shahr o ka bon ka tɛmɛ kalo ba kelen kan kalo ba kelen sabu leilatul qadri a bɛ kalo de kɔnɔ a bɛ kalo min kɔnɔ n'o ye kalo ba ye n'o ye sunkalo ye ko leilatul qadri su kelen a ka bon ni kalo ba kelen ye n ye sunkalo d'a ma k'a bonya k'a nafaw bonya nka o bɛ na taa o su kelen sunkalo in kɔnɔ o ka bon kalo ba kelen ye a nafa a hɛrɛ a kɔrɔta n'a wasa a ala yafa a n'a ala ka hinɛ cɛrini jɔ خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها الله أكبر الله أكبر ملائكة وبيجيانا والروح فيها أني الروح يرى بدو كتكو ملائكة بوري دو كو جبريل دو بياتفو والروح فيها الروح يرى بابا وكرا شو بوانزانتي ملائكة وبيجي شدو تنزل الملائكة الله أكبر ودلا نواتي غانغا كولوشي نشوي غانغا كولوشي ملائكة وبيجي دي كبه ملائكة وبيجي ننتي تتنزل الملائكة بل يتنزل الملائكة دنفر بولو فنان يونجي ها ni bi to k'a bɛɛ la k'a ɲini n'u bi jigin ni tatanazzalu don o kɔrɔ i bɛ se k'i labɛn ka waatiw kɔnɔ parce que ni tatanazzalu don o ye istimrari ye mudari istimrari ye takriri ko a bɛ to sen na nga la ni ye waati dɔ de ye tanazzalul malaika o bɛ jigin mɛlɛkɛw bɛ jigin o kɔrɔ waati damadɔnnen de don o bɛ jigin ka bɛn o de ma عند لك المثل دوما في تفسير القرآن وتتنزل عليهم الملائكة وتنزل عليه الملائكة دنفرب نيونتي قرآن كتبدي الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون ko cogo di mɔgɔ minnu ko u ma ye ala ye o ma da o ma summa istaqamu ala ye sira min bila u ye o k'o labaara o y'o labaara ne o de ye tilennenya n'o ye ɲumankɛ ani juguman toli n'i y'a mɛn maa tilelen o de ye min sɔnna k'a ka hakɛ ta ka i janbɔ walita la a ma don o kunna walima ka janto wali hakɛ la a ma dansa k'o la ma tilenen i n'i ni cɛ i n'i ka mara cɛ i n'i ɲɔgɔnnaw cɛ i n'i ka ala cɛ kuranɛ k'o di olu ka hakɛ la n'o ka saya bɛ se ko tatanazzalu alayhimul malaika mɛlɛkɛw bɛ jigi yala o mɔgɔw tɛ kelen o ye mɔgɔ caman ye yɔrɔ caman na olu ka saya waati o de ye tatanazzalu sabu maa kelen tɛ maa min ye ala minɛ ni olu ka saya bɛ se o tɛ kɛ tanazzalu ye sabu o ye dufa'a wahida la tatanazzalu alayhim almalaika nka bi su in na a b'o de kɔlɔsi o ye jiginko kelen de ye su in kelen san bɛɛ kɔnɔ su kelen de nka anw sigilen filɛ su in na an b'a jigiya ka fɔ an filɛ su la nka ne kira ka bilasirali ye an b'o de fɔ san o san ko labɛn daminɛ kabini an donna fi ashra awakhir su tan laban ni an donna o la dɔrɔn o k'a sɔrɔ i labɛnnen don
n'o ye 21 su ye a bɛ sɔrɔ witiriw de kɔnɔ Tiɲɛ. 23 su 25 su 27 su ani 29 su Allahu akbar. lailatul qadr a bɛ sɔrɔ nin de kɔnɔ Tiɲɛ. nin fɔra mun kama an b'o de fɔ waati bɛɛ Tiɲɛ. ko Siga t'o la. e ka ye cɛsiribaa ye wallahi ala bɛ fɛ alakira man do kana fɔ nin barajiba in kɔ Tiɲɛ. Siga t'a la. n'o tɛ a tun bɛ se k'a bila san kɔnɔ ten Tiɲɛ. i bɛ bɛn a ma waati dɔ la Siga t'o la. walima a tun bɛ se k'a bila kalo dɔ kɔnɔ ten mais là a ye kalo min yɛrɛ fusamantiya n'a ko n ye kuranɛ ba jigin a la Tiɲɛ. kuranɛ in ka bon dɛ n'o ye ala kumakan ye A ka bon. ala y'a jigin kalo min na a y'o bonya kalo tɔw ye Tiɲɛ. Siga t'o la. kuranɛ a y'a jigin kira min kan a y'o bonya kira tɔw ye Tiɲɛ. wa a ye kuranɛ yɛrɛ fusamantiya kitabu tɔw ye Tiɲɛ. a ye kuranɛ jigin mandon minnu kan a y'olu fusaya mandon dɔw ye Tiɲɛ. an b'a kɛ bɔra k'o de fɔ kuntum khayra umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah Tiɲɛ. Allahu akbar. kuranɛ jiginna ala kira mandon de kan Tiɲɛ. ala ye anw fusamandiya Tiɲɛ. ni mandon dɔw ye ni an sɔnna kuranɛ in na k'a labaara Allahu akbar. olu don dɛ A tɛ yɛlɛma. a n'a sharti don a ye wulibali don Tɛ yɛlɛma. n'a ye kuranɛ in minɛ an ka bonya an b'a dafalen sɔn Tiɲɛ. fo n'an banna Siga. Allahu o de akbar. la ka yira ne ni e la an k'a faamuya kalo in bonyana Bonyana. ni kuranɛ jigili ye Siga t'a la. ni kalo in na Allahu akbar. ka tila k'a kɛ yɛrɛ minɛ kalo ye الصوم Siga. أو الصيام Allahu الصوم والصيام Tiɲɛ. danfara bɛ olu fana ni ɲɔgɔn cɛ Tiɲɛ. في القرآن الصوم o ye jumɛn ye بالعبادة n'i y'a ye yɔrɔ o yɔrɔ bato la an bɛ su min kɛ n'i y'o fɔlen ye yɔrɔ o yɔrɔ kuranɛ in kɔnɔ o bɛ fɔ bisiyami Aydra. Allahu akbar. Siga t'o la. الصوم a bɛ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ min yɛrɛ minɛ Voilà. i n'a fɔ mariyama tuma min na ni isa ni ala ye a garisɛgɛ a la ka den d'a ma k'a kɛ kabako ye sabu ala sɔnna imran a y'a ɲini ala fɛ a ye nuzuru kɛ Siga. k'a fɔ ni ala ye den d'a ma a bɛ den di ala ma Allahu akbar. wa ala sɔnna ka dugawu in jaabi imrana bolo Tiɲɛ. ka dugawu in jaabi Allahu akbar. Kɛra. aw zawjati imran k'a fɔ den min bɛ ne kɔnɔ imrana muso ko ten Siga. a ko n bɛ fɛ ni nin bangera ala k'a d'i ma Allahu akbar. n ka den in bangera Bagara. a yera k'a fɔ muso don Siga. a ko muso ni cɛ tɛ kelen ye Ayi, u tɛ kelen ye. nka muso tɛ cɛ tɛ n'ala y'a ka ko bila yɔrɔ min a bɛ yen Tiɲɛ. Siga t'o la. Aydra. ala ko n ye a minɛ n ye dugawu in minɛ ka bɔ wele daba bolo wa ala sɔnna muso in ale de kɛra nin misaliba ye Allahu akbar. ka bonya a taara lamɔ kiraba min bolo n'o ye zakariya ye Allahu ala ye karama k'a ye Tiɲɛ. tuma dɔ la min dɔ ma kɛ zakariya yɛrɛ ye Allahu akbar. a dɔn ko ala bi fɛn kɛ a ka jɔn dɔ ye a ma min kɛ kira ye a m'a kɛ nabi ɲuman ye nka nabi ɲuman yɛrɛ dɔ ma min bɔ ɲɔgɔn ko sɔrɔ Ayi, a t'a sɔrɔ. ne kɔrɔ ni a y'a jɛw de ye Siga t'a la, a bɛ kɛnɛ kan. mariya Allahu akbar. o la ala y'a suganti ka bɔ maa tɔw cɛ la Tiɲɛ. nka ala ko ten de ko n y'a fusamantiya stɔfayinak Allahu akbar. ala alamin Allahu akbar. Allahu akbar. n ye mariyama kɔrɔta ka fusamantiya ka suganti ala nisa il alamin muso bɛɛ kan Tiɲɛ. Siga t'a la. Allahu akbar. mufasirinaw ko ten k'a tilela muso don wulibali don Allahu akbar. a y'a fusamantiya o bɛɛ kan o don na Tiɲɛ. nka o ye fɛn dɔnnen ye Tiɲɛ. kuranɛ yɛrɛ bɛ nin bɛɛ sabati sabu a fɔra ko bani israɛla Ɔhɔ. k'olu fusamantiyara alal alamin Ɔhɔ. o ye kuranɛ kɔnɔna ye Tiɲɛ. o ka waati don Allahu akbar. Aydra. waati don Allahu akbar. o la ka yira ne ni e la mariyam Ɔhɔ. ale nana ni cɛ bɔ in bange Allahu akbar. n'o ye isa ye Siga. o de la n y'a f'i ye n ko sɛbɛnfɛn si tɛ diɲɛ kɔnɔ Ɔhɔ. mariyam ye n den wolo minnu bɛ n'a kan ka mariyama tɔgɔɲumanya ni jɛnɛya ye Tiɲɛ. ka nkalonw d'a la sɛbɛnfɛn si tɛ diɲɛ kɔnɔ min ye mariyama jɛya i n'a fɔ anw ka kitabu n'o ye alikuranul karim a tɛ yen Ayi, o tɛ yen. Allahu akbar. a tɛ yen Ayi, o tɛ
kuranɛ bɛ kuma kan waati o waati a b'a fɔ muso min jandora ka tafe bolo la wa Maryam fi suratu tahrim wa Maryam ibnatu Imran allati ahsanat farjaha فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. الله أكبر. نقرأ لك كماي في سورة التحريم آية لما تلف لنا ألا كنت يقول أن مريم من إمران الديمسوي من التي أحصنت فرجها. الله أكبر. فنفخنا فيه من روحنا. الله أكبر. ودلا عند الله كان فوق كرو وانا آية وربي لعلى بافوي هو التي أحصنت فرجها في سورة المؤمنين. الله أكبر. والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا. يا أكو فيه من روحنا بسورة المؤمنين أكو فيها من روحنا. الله أكبر. منى فيه مؤكلين منى فيها مؤكلين. أن يفو إدرا نعلى يكما كاي سورة التحريم أكو فيه سوى كلالا كفولا أكو فو يجمعي هو مريم ko Maryama neno kodo ne ya sura kuma na muso chama unga muso minu nzona nu ye nyuma nzoro ani muso minu maso nu ye jukuma so aidra no ye lutu muso nuhu muso ye كانت تحت عبدين من عبادنا الصالحين فخانتاهما فلم يغني عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا مع الداخلين. no lutu muso ani nuhu muso uyu cew janfa o matugu o cew kasrala o ko kira muso ya ma fo nye uye uduna janaba kono ka fara dumbo. Allahu akbar. nga muso nyuma woli daminena o de la adama de ka nyuma ya bi yere bolo entourage te bal ede do sigato la idra noto ne entourage do entourage jumem bi bonya ka teme kira do muso ya ka kira minnu fana ulul azm nuhu muso nga maso ala ko janeme deedu lutu muso maso ala ko janeme deedu nga entourage jumɛn fana bi juguya ka tɛmɛ tɔɲɔli kɛla ka entourage kan n'o ye Faraun. Asiya kuranɛ nana jɔ ye o kɔrɔ yɔrɔ ko tɛ mɔgɔ b'i yɛrɛ de ko k'ale to Faraun ka mara kɔnɔ tɔɲɔ mara kɔnɔ nka a ye Ala sɔrɔ ka don dusukun na musow k'u janto musow ka kɔlɔsi kɛ yɔrɔ ko tɛ Asiya ye Faraun muso Faraun ka du kɔnɔ ye nka ale bana diɲɛ hɛrɛ la ka Ala minɛ ko a bɛ sa o de kan. a kuranɛ ko ten ko Faraun muso Asiya n bɛna o de tugu tɔ ninnu na minnu banna nka n bɛna sɔnnen dɔ tugu o la. Faraun muso ye Ala weleli daminɛ de ye ka ɲini Ala fɛ k'a fɔ Ala ne dara e la Ala n bɛ fɛ i ka n kisi tɔɲɔlikɛlaw ma a n'u ka baaraw ma. Ala n bɛ fɛ i ka jɔli kɛ ne ye alijinɛ kɔnɔ so la ne jɛna palɛ kɔ ibni li baytan fil janna indaka fil janna. Ala ne bɛ min fɛ o de ye e yɔrɔ alijinɛ kɔnɔ ye i ka so jɔ n ye palɛ ye diɲɛ ta tɛ nin bɛ bi. o de la n'i ye faama ye i kɔlɔsi fanga in bɛ ban walahi fanga in bɛ ban. Seydina Ale ko ten ko waati tɛ to a cogo la a bɛ yɛlɛma. ra'aytu dahara yaturu a ko n ye waati ye a bɛ yɛlɛma nisɔndiya tɛ yen k'o bɛ duumɛ wa dusukasi yɛrɛ tɛ duumɛ. ni maa o maa ye ka nisɔndiya bɛ ɲɔgɔn na bi waati dɔ kɔnɔ don dɔ la a bɛ dekuma ko dɔ sɔrɔ wa dekun bɛ e min kan a segin Ala ma nisɔndiya dɔw bɛ yen k'o tɛ to sen na.
Masina. Ah, Aydra. Ko bi yɛlɛma. Ne wuli bali ye dɛ. Wa nin ye kalan na belebeleba dɔ ye. N delila ka nin f'i ye ka kɔrɔ. Masakɛ dɔ bɛ yen. A y'a ka waziri wele. Minisiri. A ko n bɛ fɛ. N ka bagi filɛ. I ka taa dilan. A dilanyɔrɔ la. I ka sɛbɛnni k'a kan. Ni ne y'a ye. Ni nisɔndiyalen don ɲagarilen don. Danga sigi ɲagari. N kana yaada. Wa ni n huzurunnen don danga sigi huzuni in na n k'a dɔn ko faraju bɛ yen a kɔfɛ. Al-Wazirul Hakim. Kankɔrɔ sigi kodɔnna minisiri kodɔnna a ye bagi in ta a ye miiri a ye jumɛn sɔrɔ a taara di bagi dilanna ma a ko a sɛbɛn bagi in sanfɛ ko al-waqtu yamdi. Sanga bɛ tɛmɛ don bɛ tɛmɛ a tɛ to a cogo la. Ne ye tiɲɛ ye. A y'a sɛbɛn masakɛ ka bagi kan ko waati bɛ tɛmɛ. Masakɛ y'a don a bolo la n'a ɲagarilen don k'a bɛna dansa ko n'a ye bagi in lajɛ waati bɛ tɛmɛ. Wa nin y'an bɛɛ ye koyi walahi masa si tɛ yen e bɛ ka min ye ko nin de b'an bɛɛ kunna walahi hami dɔ b'a kan o b'a si ka sunɔgɔ. Nafolo sigi ci tɛ yen ko ala ye hɛrɛ bɛɛ kɛ ye diɲɛ sɔrɔ la walahi hami dɔ b'a kan don dɔ la o b'a si ka sunɔgɔ. Wa n b'a yira e yɛrɛ la koyi nin nafolotigi walima nin faama ninnu e lafiya b'i hakili yɛrɛ cogo min o lafiya t'a la ten. Bilahi nka kuma caman n'i bɛ sama ni diɲɛ i ta de nɔfɛ nka bɛɛ sɔrɔ o de b'a to nitigi kuma dɔ la i bɛ ala bila nin nɔfɛ. An bɛna s'a ma se d'ale ka kuma dɔ bɛ s'a ma an bɛna s'a ma mɛ ka yira ne ni e la Asiya a jɛnna nin kɔ a ye mun suganti o de ye alijinɛ ye ala yɔrɔ o de ti ban jinɛlatigɛ in ta bɛ ban n'ala ye fanga d'i ma fanga bɛ ban masakɛ ye nin min don a bolo la a mana nisɔndiya sɔrɔ cogo o cogo n'a hakiliya ye ko waati bɛ yɛlɛma a bɛ dansigi a la dekun mana sɔrɔ kuma o kuma n'a hakilila ko waatiw bɛ yɛlɛma a bɛ a kɔ kɛ hɛrɛ ye wa nin ye fɛn ye ne ni e yɛrɛ bolo an kan ka to min kan nin ye kalan ye o de la a ko ala n kisi najini min Fir'aun wa amalihi n kisi ka bɔ Firawuna ma a n'a ka baara ma Firawuna n'a ka baara ye jumɛn ye Firawuna tɔɔrɔ Firawuna bɔlen muso in ka limaniya kalama a nana minɛ a ko a ka zabaniya taw ma k'o ka muso in dɛrɛ Firawuna ka fali cogo kun dɔnnen don ka mɔgɔ tigɛ min khilaf n'a y'i pembe a bi n'a y'i kini bolo tigɛ a b'i kini ze tigɛ k'i faga i gulolen Firawuna tun bɛ ten de Firawun c'est l'awtad bolotigi min khilaf dɔw ye dan sago dugukolo in sanfɛ n'a ye ɲininkali kɛ k'a jumɛn ka fanga dun min na o de la fanga min ma faamu i bɛ kɛ tɔɲɔlikɛla ye i ka fanga dafirili kama bilahi fanga mana bonya cogo o cogo min bɛ s'a la o de ye jɔnw tɔɲɔli ye n'o tɛ don Firawuna tun b'a ka se bɛɛ la dɛ nka don min ni ala ye Musa caman zahabu ila Firawuna innahu tagha a ye ɲininkali kɛ k'aw fɔ Firawuna ye dan sago tuma min ala ye weleli waati dɔ wa ma alimtu lakum min ilahin ghayri ne tɛ ala dɔn aw la ni ne tɛ ani ko don min k'a b'a fɔ anna rabbukumul a'la san 40 de bɛ nin kuma fila ni ɲɔgɔn cɛ san 40 ala don a bɛ bato nka o bɛ ala tɔɔrɔ wa k'aw ne ko i bɛ sigi ne de place la a bɛ se ka ne dimi sabu ɲankuma i ne se ka ne ta bonyanko kɛ nka n'i ko e ye ala ye a bɛ mun diɲɛ ala ye ni su kora ni mago bɛ dugu jɛli la i na ala kɔnɔ ni dugu yɛrɛ jɛra ni mago bɛ su koli la i bɛ ala kɔnɔ i sera ka mun kɛ a bɛ mun diɲɛ ala ye foyi nka ni ala ka jɔnw dɔnyɔnna o de ye ala tɔɔrɔli ye a y'o de fɔ n kisi Firawuna ma n kisi Firawuna ka baaraw ma
ونجيني من قوم الظالمين على نجشتو الكلام الله أكبر نواتي لياسر أبي نجدلا أغشي أغنجلي أبي نفا ما تاريخ بافيكو آسيا سارة أبي يلدلا على يمين يرالا كوي يمين ينفع نياك مو يسوجولي الجنة كنو نغلالا أنيا كال جنة سودي دفاما بويا من جنة فلاكو على يكال جنة سويرا لا يمين يني آسيا أودلا أكون جيشو كتورو معلم تورو asara aniso jale akayetala wala muye babu do dayele muye tatanazzalu alayhim almalaika an la takhafu wala tahzanu malaku bijigi minun zuna alay kanu niso ja kasro maboya ko akana sira kana huzne muna akakliniya kama akalla diriya kama akana sira akana huzne sira e jumay ko abita min zorona أكنا غزنا جماعة أبتا كمين دو أقويا وأبشروا أيها النساء بالجنة الجنة التي الجنة مين كنتم أو كنكرة توعدون لا يجد مكتا أو يكرون فيه الله أكبر أكيد منجلاي نعم إتا كني باكيرة جوما توي نعم إتو كنا باكيرة لا ni kanga nyumande kayere bebe yere bulu o de la wajulu nunu akan no bo elado ulbaldo de lamalike bi uzn alwahiya Allah akbar aidra ni kloye min bi famu yalike katugulike wala qur'ana ko te ko aleka kanale muudi allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana minhum min alamalike وبتقو كما كان يوم نوفي الله أكبر بك نين مبوري لا درو أدوكو سبو دسكون كلوب منيكه قد دسكون بي سباتينيكه بك نقول ما ليه دسكون درو نبا سباتي غنا كرا كدو كلو لاي أي تأثير الشتولا أي أتلا نبي الملكة دسكون بلاسية على سكتولا ولا kalabani maryam ye ne anguyo defo ne ayaf laybe ko wa maryama dona jondo o ni mado ko ibnatu imran demso maryama kodo allati maryama mi ahsanat farjaha min jantura katafu bulula akbar نفخنا فيه من روحنا الله أكبر وأن يفيدك فيه في بطن مريم الضمير الله أكبر أبي سجي أن يفيدك مريم قننا من روحنا سبو إيه مريم الدونغبا الدوني فكبا الذكر فرا ذكر الاسم وقنا كقول توي فيه من روحنا الله أكبر وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين قرآن مريم أبويا نيروينا أبو دفو دو دولا أمبالما كريتشان دو تران لسورو واجلو كنر دوكا الله أكبر ako nislame nyeche ko ala kambe kai amin ngano yasro chrétien inde chien ko ala kambe blo sra nyumaka Allah akbar aidra anye atiandina amin amin ala so aya chandina sabo amado halibi ambalom so chrétien do mona tubia sisa wajuli mbidamina adamna ni ode ngaka koni yakati anyanga shulaba ni ode ambal mado ko tubili kan dina en chefa Allah akbar beke mais on yo defo wo ay fedo famu dama wala de ay fedo famu wala kira temena aw dama bela kana se fo isa Allah akbar je wa ana mbe nyobe minu ye isa galontigiya ka galoda bala kitabu min ya sanu ya katma kitabu be ka onta sigatala ay kitabu shite jigi kitabula min ya maryama sanu ya iko qur'ana otti ay otti idra
o wulbaldo ana manja yɛrɛ koy kuranɛ ko ten minnu ka surana mawadda la kanu ɲɔgɔnya yɛrɛ la ni anu bi balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ la ko aw do ko anw fɛ yan o de bi yan kerecɛn minnu bɛ yan ani silamɛw balo hɛrɛ la fo silamɛ minnu t'u yɛrɛ kalama minnu bɛ taa bi kerecɛnw kan o silamɛ kalitew fana bɛ yen i n'a fɔ kerecɛn dɔw fana bɛ jɔ fara cogo min nka kodɔn hakɛ don nka kuranɛ ye min fɔ aw ɲɛ b'a la o balo de bɛ yen walahi i b'a dɔn ko sadakallahu al-azim wulibali don dɛ o kelenya in o balimaya in an ka balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ la anw ɲɛ bɛ o la nin diinɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ nka an ko an y'o de fɔ hali a da ko aw ko a ka kira ye Isa ye an ko an ka kira ye Muhamadu ye nka Isa kira baw cɛ la kuranɛ nana ni minnu ye k'o ɲɛfɔ ala kira ye n'o ye kira 25 ye Isa b'a la nka o dama tɛ dɛ ala bi kuma Muhamadu fɛ ko fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli sabali kira baw ka sabali bɔɲɔgɔnko la n'o ye ulul azmiw ye o ulul azmiw Isa bɛ yen fɛnɛ anw fɛ yan n'o ye kira ba 5 min ka b'o bɛɛ ye la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi danfara tɛ anw de bolo kiraw la nin bɛɛ y'an ka kira ye a bɛɛ nka sariya sira la tugu a kɔ o ye Muhamadu Mustafa ye kiraw la laban n'o Isa ye anw ka kira de ye anw ka kira o de la ala b'a fɔ ten k'u ye kiraw sɔsɔ u ye kiraw sɔsɔ u ye kiraw sɔsɔ sabu kira bɛɛ nakun ye mun ye dilali n'i ye kira kelen sɔsɔ a b'i n'a fɔ i ye kira bɛɛ sɔsɔ o de la ka yira ne ni aw la an k'a faamu ko Isa ye anw ka kiraw la belebeleba dɔ ye diinɛ tiɲɛ kɛnɛ kan k'o de don nka an ye a ta in di an den la a tili an den la ani bi cɛ ala sɔnna dusukun joli minnu ye nin diinɛ in tiɲɛ faamu o de la ni diinɛ bɛ a lasebaa ɲuman bolo a tiɲɛ kan mɔgɔw bɛ sɔn a la ani diinɛ kɛra yɛrɛ sago ye ani n di maa wɛrɛ fɛ la min t'i ka diinɛ la i bɛ k'ale de fɛ k'a hinɛ minɛ n'i bolo i tɛ tiɲɛ ye wajulu kɛ ko ɲuman de don mɛ minnu bɛ kerecɛnw nɛni minnu bɛ diinɛ wɛrɛ mɔgɔw nɛni a ye ɲininkali kɛ k'u bɛ se ka kerecɛn joli tuubi diɲɛ bɛɛ kɔnɔ i k'o fara ɲɔgɔn kan o bɛ se ka boli sɔrɔ joli tuubi ka bɔ a ta la sabu ti ka diinɛ lase ala kira mago b'a la cogo min kira ko ale yamurula de a ka mɔgɔw wele ka na ala ma ala basiratin a ko ale dama tɛ dɛ wa mani taba'ani ani mɔgɔ minnu dugura ne kɔ k'a bɛɛ ka ala mɔgɔw wele ka na ala ma ta nka ne kɛra bingani ye diinɛ tiɲɛ tɛ sɔrɔ ni o la ka yira ne na aw la suratul mu'minin ala b'a fɔ ko wallati ani min ahsanat farjaha min ye a ɲɛmana tanga suratul anbiya ko ani muso min ahsanat farjaha ni a y'a ka taafe bolo tanga fanafakhna fiha hali bi ka musoya sabat'a la ko ani ye fiyɛli kɛ o min na o muso min na min ruhina o de ye danfara ye ko a zikiru fɔra ka bayanu bɛɛ di a ka shakhsiya la o la fihi nana ye nka fiha o ye hali bi ka walawalali kɛ fɔlen in na fiha min ruhina Maryam o Maryam ale de ye Isa alayhi salam ale de y'a bange Maryama musow la belebeleba don hali an ka kira ko ten a ko yakfika mina nisa'i arba'un Maryam wa Asiya wa Khadija wa Fatima ko a k'i wasa musow ka ɲɛma musow la muso 4 nin ye riwaya wɛrɛ ye ko kɛmu la
من الرجال كثيرون ولم يكن من النساء إلا 4 الله أكبر أقول دفع لكرا شولة شامنا على منهم دفع كراو أيولو دفع كو سغنتي كو كما أصومو يه كو شارة شولة كو مسولة كو ناني الله أكبر مسو ناني جمع نلون دفندو فاطمة خديجة مريم وآسيا الله أكبر أدو أجرا على نلون دبويا ونلون دكان الذي وككتالا الله أكبر كنكا مريم أدونك على دوي كرا مغوي بلا نيونيه ni ala nɔfɛ tugu ye مريم ka ala dɔn kuma min na ala bɛna bonya k'a ye ka jibirila bila ka nin ninsanuma in fiyɛ ala mariyama ka kuma kɛra ten min ma deli ka jɛnɛya kɛ a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ jibirila de nana kuma fɛ ko ala y'a suganti i suganti ni a ka ninsanuma bangeli ye n'o ye isa alayhi salam subhanallah la ilaha illallah ajra mariyam ko o bɛ kɛ cogo di الله أكبر ne ka den sɔrɔ ka sɔrɔ cɛ ma gɛrɛ ne na o bɛ kɛ di jibirila ko ne ka nɔgɔ i ka ala bolo الله أكبر e yɛrɛ kun ti foyi ye ala y'i kɛ jango ko i ka den sɔrɔ ka sɔrɔ cɛ ma gɛrɛ i la adamaden bɔra min al adam i kun tɛ i kɛra ye walam taku shay'a i kun tɛ foyi ye nka i kɛra ye o ka nɔgɔ ala bolo nka mariyam hɔrɔn muso danbetigi n bɛ taa nin fɔ di hali ni ala ka bonya don ne bɛ nin yira di mariyama ko di a ko walahi ne mariyama ne tawuyo mitu ne kun ka sa ka kɔ bi ye ala ka bonya don dɛ ala ka ciden jibirila de jigilen filɛ a kan ko wa ala bɛ k'i sugandi de k'i bonya k'i kɛ référence ye muso tɔw cɛla n'a ka bonya n'a ka sarafu ye nka mun bɛna fɔ ne mariyama ma ni nin ye mariyama ko ala ka bonya don ko n y'a dɔn nka mariyama yɛrɛ tun b'a kanu a ka sa ka kɔ bi ye la ilaha illallah ala ka sugandi o de filɛ nin ye ka di e ma nka e ye saya kanu ka kɔ bidon ɲɛ nka i b'i yɛrɛ dɔn cɛ ma gɛrɛ i la i ma kɛ jɛnɛya kɛlɛ ye i ma don a da fɛ nka ala bɛ n'i bonya nka ka fɔ o bɛɛ kan i ye mun na ta saya ka kɔ bi ɲɛ ko mun bɛna fɔ walahi nin kan ka mɔgɔw kalan nka muso dɔ nisɔndiyalen don ni ɲamaden ŋɔnɔ ye la ilaha illallah o dama tɛ koyi a bɛ du dɔ kɔnɔ ye fa b'a la ba b'a la a lafiyalen dekun t'a kan hɔrɔnya kan ka lajɛ ni kalanw de ye an bolo ala ka bonya filɛ muso dɔ la min bɛ ka saya kanu sabu mun b'a kɔ mun bɛna fɔ n bɛ se k'o supporter wa mais dɔ lafiyalen filɛ ni ɲamaden ŋɔnɔ ye a fa fɛ yen o tuma kalan kan ka kɛ ni mun ye bilen nka ka don an ka walanda in kɔnɔ ka yira ne ni e la ala bɛ nin fɛn minnu bila kalannaw don wulibali o de la nin su in suba don ala ye su min bonya ala ko mɛlɛkɛw bɛ jigin nin su in de la waruhu fiha bi izni rabbihim n'u ma ka jɛ n'u ma ka jɛ wulibali don a sɔn wasiya a tun ye dɔ fɔ a la n'o ye mariyamu ye mariyama nana ye ne ala ko mariyama ma ko a fɔ k'i ye sun kɛ ala ye o la n ti kuma maa fɛ bi n zuna sawmu nana ye ne mariyamu ka kuma na a sawmu a nana ye imsaqu min al-kalam a y'a yɛrɛ minɛli min kɛ ka bɔ kuma ma n'a ye den yira sabu ko o waati ni sunna sabu sun kɛra farida ye ma nɔ nɛmɛnɛw ka cogo min bɛɛ n'a ka sun cogo kun don
ka fɔ n journée do o kɔrɔ n daminɛlen do ka se waati ma n ti kuma maa fɛ ala ko cogo di a ka min yira o de ye den ye min bɛ bamananfini kan Isa alayhi salam ale de kumana ye o de la nin bɛ babu dɔ bange kumana ka ka kɔrɔ n bɛ walawala dɔ di ala ye Isa alayhi salam ale de kumana jɔnw fɛ k'a to fil mahadi bamananfini na a ba bolo a denema ala ye ci don a da ka kiraya d'a ma a denema a kumana mɔgɔw fɛ ko inni abdullah ne ye ala ka jɔn ye ala den ne dɛ ne ye ala ka jɔn ye o de la a ye nin faamu an bɛ nin fɔ an bɛ nin wele da an balimamuso dɔ bɔra ka tuubi sisan fɛnw mɛnni na cɛnw mɛnni na o de la ala den bɛ se ka kɛ jɔnni ye ala ka bon ma n balimakɛ o hali e min n'an b'a lati i b'a dɔn o tɛ se ka sabati ni mariyama ka bon i bolo isa ka bon i bolo n'i ye ala denya fɔ a ma i yɛrɛ kan ka siran nin fɔtɔ ɲɛ ala den don mun na mariyama den don e ko ala fana den don kuma dɔw bɛ sin k'a généraliser ko bɛɛ bɛ se ka kɛ ala den ye mais munna takhsisan li isa alayhi salam munna sabu o ka jugu yɛrɛ hali minnu bɛ ka fɛn fɔ a ma kuma dɔ la k'a tɔgɔmaya a ba ka nkalon da a ba la mais ne yɛrɛ ko ala den don mariyama ye ala mun ye an ka nkan farati kuma dɔw fɔli ma hakili yɛrɛ ti sɔn kuma dɔw fɔrɔla ma o de la nin ye bilasirali ye an balimaw fɛ wa an b'a dɔn ni nin tiɲɛ ninnu ye walahi ni ne b'a to ni dɔw bɛ kanda ka tiɲɛ minɛ Muhammad Mustafa ye kira laban ye kira min nana Isa yɛrɛ dɛmɛ a ka baara la wa Isa ye kira min ko fɔ k'a yira k'a bɛna kira laban don an bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waati cogoya ye ni ala sɔnna ma sigida wɛrɛ aw bɛna an karamɔgɔ seyidi sherif ahmad tijan haidara ale ka laseli tɔ sɔrɔ fo ka taa se an fana karamɔgɔ seyidi sherif usman madan haidara a selen kɔ kɛnɛ kɔnɔ a ye laseli min kɛ a bɛɛ lajɛlen mina yira aw la sherifla jabaranin kan yan'o cɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ an kun bɛ hippodrome dɔlanci tɛrɛba kan ka bɛn marisi kalo tile 15 ma san 2026 o min bɛnna leilatul kadiri su ma sunkalo kalo ale tile 27 su latigɛ su ala ko suba min ma k'a su kelen ka fisa ni kalo 1000 ye o la an b'a ɲini ala fɛ duwawu minnu kɛra nin kɛnɛ kɔnɔ ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ latigɛ ɲuman ala k'o latigɛ an kan an karamɔgɔ ani an karamɔgɔ de a seyidi sherifa matijan haidara a ye bilasiralika minnu kɛ ala k'an tulo kɛ tulo kunnandiw ye k'u minɛ ka baara kɛ ni a ye an fana bɛ duwawu ta k'a kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin sherifla du ma bangɔni jɛngɛnɛbugu la ka Allah subhanahu wa ta'ala deli latigɛ ɲuman ala k'o latigɛ u kan u bɛ siran fɛn o fɛn ye ala ka don u ni a cɛ u ka hɛrɛ bɛ ko ko la ala k'o latigɛ k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen kisi k'u kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ yarabi ala k'o kɛ su in a bonya kama ani u kanubaga ɲuman minnu bɛ olu kama k'an ka jamana basigi ka hɛrɛ don a kɔnɔ fo ka taa se an kɛrɛfɛ duguw bɛɛ lajɛlen ma an b'aw bila yan wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Namara shikolo mawe